Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ kan an lajɛ Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'aw ladɔnniya ko nin aw ka dɔgɔkun kibaruw daminɛnen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Usumani Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 23 ka taa se karidon ma novembre kalo tile 19 ka se ka aw ladɔnniya halisa an bɛ so 8nan mɔgɔw ka so n'o ye Kawula kalo 2nan ye ka se ka aw ladɔnniya dolo min nɔrɔ barikalen don nin wagati kɔnɔna na o ye doloba fila ye Sariti ale ni Hɔku olu nɔrɔ de barikalen don nin wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu o jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw ka kulokɔrɔ duman kuma duman caman o bɛna na ɲɛfɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla donta o fanga ka dɔgɔ nka i bɛna ye dɔgɔkun bɛna tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la basigibaliya min ni aw bɛ jɔrɔla a la ale ni nafolo yɛrɛkɛ min ni aw bɛ jɔrɔla a la nin dɔgɔkun in tɛna kɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ aw fɛlen don kosɛbɛ n'i ye aw kelen ka gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la jigitugu kumaw olu caman de bɛna ɲɛsin aw ma layidukanw bɛ se ka ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw bɛ se ka aw jigi da o layidukan ninnu kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nka sɔrɔw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna boliboli caman kɛ sɛgɛnw olu bɛna na aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka boliboli min ni a b'a kɛ nafasɔrɔ min kama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn bɛna kɛ i b'a fɔ ko sanji kɔrɔ wɔsi nka aw bɛ se ka aw jigi da kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ye cɛsiri minnu kɛ ani aw bɛna wulikajɔ minnu ta layidukan minnu bɛna na fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ olu tɛna na bɔ a sira ma dɔgɔkun fagonnen don ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka aw dusuw faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka dusuw bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na birisa ɲagaminw ka ca aw ka sira kan kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw ka se ka basigi k'o kɛ aw tagama bere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ janfawalew olu caman de tigɛlen don aw kɔ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka kɛ sababu ye o janfawale ninnu ka taa aw yɛrɛ bila o jan kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka aw basigi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ka se ka aw ladɔnniya fana bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka jateminɛw banba kosɛbɛ musakako yɔrɔ ta fanfɛla la n'o tɛ aw bɛ kɛ sababu ye ka se ka bolosu aw yɛrɛ ɲɛna kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kunkɔrɔta ko olu caman ɲɛsinnen don aw ma wa aw ka sɛgɛnw olu tɛna na kɛ fu ye
aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni teliya min ye ani timinadiya min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu jaabiw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka janto aw yɛrɛ la aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw minɛ u kumakanw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun lagosi aw bolo n'o tɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kunkɔrɔta bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ut kalo tile 23 la ka na bila sɛptamuru kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ aw ka miiriyaw ale n'aw ka jateminɛw olu fanga bɛ se ka bonya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o jateminɛ ninnu de fana bɛna kɛ sababu ye ka se ka sira yira aw la dɔgɔkun kɔnɔna na aw kan ka taa sira minnu fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔw bɛ se ka cun ka ɲɛsin aw ma yɔrɔ janfɛ sɔrɔw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma yɔrɔ janfɛ jigiyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔta bɛ aw ye aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ale ni aw ka baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptamuru kalo tile 23 la ka na bila ɔktɔburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawula kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu caman de kun dalen don aw kan a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka dusuw bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ caman de bɛna gɛrɛ aw la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusubɔ ko caman k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ faratimawalew aw ka hakili to aw yɛrɛ la o yɔrɔ mɔdɛli ninnu na kamasɔrɔ jama sen ka dɔgɔ yɔrɔ minnu na binganiwalew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ o yɔrɔ mɔdɛli ninnu na aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la a taa yɔrɔw ale ni aw kuma yɔrɔw kamasɔrɔ dan bɛ se ka kari aw la ka sɔrɔ aw yɛrɛ ma sigi ni a ye ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka na bila nɔvamburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sɔkɔrɔpiyɔn kawula kalo filanan denw sɔkɔrɔpiyɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na janfawalew olu bɛ aw kun kan kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnneyala gardiyɛnw mɔgɔ minnu ye gardiyɛn ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ binganiwalew olu bɛ se ka taga aw sɛgɛrɛ ka sɔrɔ aw yɛrɛ ma sigi ni a ye i bɛna ye jan caman bɛ se ka labɛn ka bila aw ɲɛ janfa caman bɛ se ka labɛn ka bila aw ɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka taacogow dɔn ani a taa yɔrɔw aw ka se ka olu woloma kamasɔrɔ lagosi bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka sɔrɔw siraw k'olu lagosi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye kuma lagosi walew olu caman de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka aw ka dɔgɔkun lagosi a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka n'aw bɛna aw ka ko sɛbɛn min boloda aw bɛ se ka olu boloda ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'o tɛ ni aw ye aw ka ko ɲuman woloma ka bɛn ni nin wagati in ye i bɛna ye a jaabi ɲuman tɛ sɔrɔ a la walima aw bɛ se ka dusukasi walew k'olu fana sɔrɔ a la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ nɔvamburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagitɛriw sirasodenw sagitɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔw n'aw ka cɛsiri o bɛna kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma aw ka wulikajɔw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ minnu bɛ furuko taama na ni maa kofɔlen ninnu na o bɛ se ka u jija u ka furuko taamaw fɛ u bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni nin wagati in ye nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔta ale ni basigi o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'aw ka kosɛbɛw boloda ka bɛn nin dɔgɔkun in ma aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ a mɛnna aw kun mago bɛ sɔrɔ minnu na fɛn min bɛ tali kɛ aw ka sɔrɔ kɔrɔw kan aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la layidu kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
layidukanw siraw ka ɲi ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dusubɔkow olu fana bɛna don aw ka kow senkɔrɔ n'o tɛ ni aw sela aw dusu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw i b'a ye sɔrɔ minnu ni aw ni dalen don sɔrɔ ninnu kan aw bɛ se ka tɛgɛ da o sɔrɔ ninnu kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw kumadaw la kamasɔrɔ aw yɛrɛ kumakanw olu bɛna se ka aw lagosi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka courage ale ni jijaw olu bɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ o jija in ale n'o wulikajɔ in o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛma kuraw don aw ka ko la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nka aw ka aw janto kamasɔrɔ aw ka ko ɲɛtɔlaw aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛ fana jigiya walew ani jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw kana aw da don kuma bɛɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fana kamasɔrɔ kuma bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka lagosiw k'olu se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kan ka jateminɛ caman de kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don sɔrɔ siraw aw bɛ se k'aw jigida sɔrɔw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fana fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana sira gɔlɔlen ta aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko o ko tɛ ko tilenen ye ko o ko tɛ ko sɛbɛlaman ye aw ka o siraw bila kamasɔrɔ ni aw ko ko aw bɛ don kɛbali kɛ ni aw ko aw bɛ ko kɛbaliw kɛ walima sira minnu tɛ sira jɛlenw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka gɛlɛyaw ale ni degun sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ fo aw ka jɛya fo aw ka kɛ mɔgɔ jɛlen ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ŋanamu aw kana o siraw ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ juguya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka lagosiw k'olu lase aw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka ko ɲɛsin aw ma aw yɛrɛ bɛ se ka aw yɛrɛ ɲini ko min na ka dɛsɛ o b'a yira k'a fɔ ni aw ye sira tilelenw ta jigiya siraw minnu bɛ yen nɔ ni u kun lawaleyalen tɛ kabi don tɛmɛnenw kɔnɔna na aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la o jigiya siraw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka lakurakuraya layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o layidukanw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ a sira ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara kɛlen kɔrɔlenw baara ɲuman kɛlen kɔrɔlenw olu de bɛna se ka aw wasa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw ka jija ani aw ka cɛsiri o tɛna to aw bɛ se ka sɔrɔ min ni aw mago b'a la k'o kɛ ka don aw kunna o sɔrɔ o donni bɛ se ka gɛlɛya aw kunna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw yɛrɛ ka cɛsiri ani aw ka baara ɲuman kɛlen kɔrɔlen dɔw aw bɛ se ka olu jaabiw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Ondo TV sanfɛ ale ni Mifa Production sanfɛ ko nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an bɛ a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen